Ivo muso dɔ bɛ yen a bɛ Kuwait arabu jamana don ne bɛ to k'a fɔ n ko arabu jamana na n ko nasi taama di n t'a fɔ ten wa n k'a bɛ taa dɛ n ko nka n k'a taama di muso in ko ne ma a ko Ayatullah ne den a bana ne na n den bana ne na n'a ɲɛ dara n ka fɔ a bɛ boli ban da ye n'a ɲɛ dara a woloba kan a bɛ boli bilahi bon ko ne ka ala deli ale ye ne ko ne ba e bɛna fɔ ko n ka ala mina sara nasi bɔ ye ko n k'o bɔ n ko e b'a dɔn nasi tɛ se ka taa Kuwait n ko nka ne bɛ n'i lasɔmi wallahi billahi Ayatollah min filɛ nin ye ala ma bɛɛ ka dugawu minɛ di ne ma ala yɛrɛ t'o kɛ ala t'o kɛ ne tɛ ala ye o n ko nka n bɛna fɛn kelen f'i ye n'i sera k'a kɛ ne ba i bɛna n wele ka jaabi di yan ko han n ko su 14 ta i ka ala mina sara kɛ nafila ye i ka ala mina sara wurudi Ivo muso in ye ne wele bi a bɛ ni Allahu cɛ sɔgɔma in na a ye ne wele a ko Ayatollah a ko ne kɔni n t'a dɔn min k'i ye n t'a dɔn min f'i ye parce que se tɛ ne ye bi fɔlɔ nka ni ala sɔnna n jigi bɛ fɛn dɔ kan n ko musokɔrɔba ne mago bɛ e ka dugawu la ka tɛmɛ i ka fɛn kan ne t'i dɔn mais mɔgɔ o mɔgɔ b'a ko den b'a fɛ ne b'a dɔn o tɛ denmisɛn ye i y'a faamu fo bɛ taa den bɛ se k'a dɔn ko n bɛ ban ba la ne b'a dɔn o tɛ denmisɛn ye n ko musokɔrɔba ne mago bɛ e ka dugawu la ka tɛmɛ e ka fɛn kan n ko a ɲɛfɔ n ye a ko wa n bɛna min f'i ye a ko i ye ala mina sara nafila min fɔ i ye ala mina sara wurudi min fɔ a ko wulibali tɛ dama dɛ a ko n'i y'a kɛ ala b'a kɛ de ne ko han ko a ko ale denmuso kun banana k'ale m'a fɔ ne ko n y'a fɔ n ko nka ne ye mun f'i ye ne ko i denmuso bɛna sɔn i da ala mina sara ye ala kɛra de ye sallallahu alaihi wasallam ko han ko a ye musokɔrɔba in y'a kɛ su 14 a ma tɛmɛ o kan dɛ su 14 n'a ko Allahu akbar a jɔlen a ko k'ale sen bɛ dɛsɛ a kɔrɔ k'a b'a sigi ne ko i sigi ka nafila seli a bɛ ala mina sara kɛ jɔli la siɲɛ 70 k'i kunbere minɛ k'a kɛ 7 ka wuli ka bɔ kunbere minɛ k'a kɛ 7 ka t'i te turu k'a kɛ 7 ka wuli k'i sigi k'a kɛ 7 ka tila k'i te turu k'a kɛ 7 ka wuli k'i jɔ ko kura ka taa jɔ ko 2 siɲɛ 70 kunbere minɛ 7 ka wuli ka bɔ kunbere minɛ k'i jɔ 7 ka taa tenduru la 7 ka wuli k'i sigi 7 ka segin k'i te turu 7 ka wuli k'i sigi ka tahiya kala ka salamu bila a bɛ taa bɛn ala mina sara 210 ma a ko n'ale tilala ale bɛ ala mina sara 210 wurudi a ko ale ye su 14 kɛ nin a ko bilahi talahi ale denmuso nana ale ma a segira ka na ale ma o dama tɛ dɛ safɛ fo k'a fɔ ale ye ko wa ma n bɛ fɛ ka furu n bɛ fɛ i ka cɛ ɲini ye n ka furu maa min kun bɛ yen ale yɛrɛ kun bɛ cɛw fɔ a ye a kun banna o bɛɛ ma ka ban ale la pewu dɔw ko jinɛ b'a la a musokɔrɔba yɛrɛ y'a fɔ ne ye ko jinɛ de b'a la ko kunnafɛn de b'a la wala parce que i b'a dɔn quoi kunnafɛn ko kɛra an bolo fɛn dɔ ye jamana in kɔnɔ tamasiyɛn o tamasiyɛn mana kɛ i mana lajɛlikɛlaw fɔ ti dɔrɔ f'i ye kunnafɛn b'i la dɛ i dabalilen don dɛ i sirilen don dɛ ala ka lajarabiw bɛ yen k'a sɔrɔ dabali tɛ ala ka lajarabiw bɛ yen k'a sɔrɔ siri tɛ ala ka lajarabiw bɛ yen k'a sɔrɔ kunnafɛn tɛ i y'a faamu wa nka fɛn min b'a bɛɛ wuli o de ye ala wele musokɔrɔba ko a ko bi ale den segira ale ma fo den ko cɛ ɲini ye n ko karamɔgɔkɛ musokɔrɔba ye hakili sigi komi ala ye si ladɔn dɔɔni bila ne na si ladɔn a dɔɔni ala y'a bila ne na ne y'a kɛ k'a di mɔgɔ ma i bɛ cɛ sɔrɔ ne y'a fɔ mɔgɔ ye n'i y'a kɛ i bɛ cɛ sɔrɔ jabi kelen ala y'a dɔɔni di ne ma ne y'a f'i ye i bɛ cɛ sɔrɔ ne t'a dogo dɛ a fɔ kun ye u ka bigi de ta parce que n bɛ kuma tigɛ tan u ka bigi ta parce que ne sera k'a fɔ dɔrɔn n bɛ tɛmɛ de Umaru ni sunɔgɔ bɛ latida i y'a faamu kana tɛmɛ i fɛ i y'a faamu ni a tɔgɔ ye di Ivo n'i ye muso gana dɔ ye n'a ko ni karamɔgɔ Ayatollah ka Ivo de ye na minɛ de ye ne yan cɛ aw ye karamɔgɔ ye bon ne mɛn furubaliya la dɛ walima ne denmuso galalen bɛ n bolo yan dɛ dɔw ko jinɛ b'a kɔ nin y'a san 25 nin y'a san yɔrɔ mademoiselle 40 o bɛ farajɛ la a b'an fɛ Mali la yan mais a man ca komi farajɛla ta quoi mademoiselle 40 muso san 40 san 30 kabi ala k'a da ni kamalendigɛ ta a ma deli ka cɛ suru dɔw tɛ kamalendigɛ nka ala m'olu saka u ma sɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ quoi bon mɔgɔ b'o o furubaliya joona ninnu bɛɛ kɛ ko kunnafɛn o tɛ tiɲɛ i y'a faamu a bɛɛ tɛ kunnafɛn ye dɛ a bɛɛ tɛ kunnafɛn ye Ivo n'o mɔgɔ nana s'i ma ko a bɛ cɛ ɲini na n'i bɛ se ka taa si ladɔn kari i bɛ taa si ladɔn kari n'i ye si ladɔn sɔrɔ i bɛna warimisɛnnin dɔrɔmɛ 7 ɲini warimisɛnnin dɔrɔmɛ 7 i bɛ kolonkisɛ den 7 ɲini i bɛna kolonkisɛ in kɛ minɛ kɔnɔ ka warimisɛnnin kɛ minɛ kɔnɔ n'a ka di i b'a tobi n'a ka di i b'a daji nka n'i b'a daji i b'a kɛ tile 7 ye fo a dajilen ka tile 7 kɛ mais n'i b'a tobi ala tobi don min na a bɛ se ka ko o don i y'a faamu wa i bɛ warimisɛn in bila daga kɔnɔ n'i bɛna tobi
ka kolonkisɛ bila daga kɔnɔ ka fura k'a kan ka ji k'a kan k'a tobi ka ji soli k'a k'i koliji la k'i ko tile 7 ni tile 7 dafara i bɛ kolonkisɛ ni fura ɲaga in bɔ ka t'o fili ɲama na ne ka fura ɲaga tɛ fili siraden kan dɛ a tɛ fili digiɲɛso la dɛ ayi a melenge man ne ka taa fili ɲama na walima i ka dingɛ dɔ se k'a don o kɔnɔ a banna a tɔ tɛ dɔrɔmɛ 7 i bolo i m'o ni kolonkisɛ dɔ ye ni kolonkisɛ filiya dɔrɔmɛ 7 i bɛ dɔrɔmɛ 3 t'a la i bɛ cɛmisɛnnin dɔ filɛ i b'a don i b'a fɔ ko nin ye ne ka furu nafolo ye i y'a faamu walima n bɛ ka baara kɛ mɔgɔ min ye nin y'a ka furu nafolo ye komi n bɛ k'a ɲɛ de fɔ e ye sisan dɔrɔmɛ 4 i bɛ musomanin dɔ filɛ min ma deli ka furu i bɛ dɔrɔmɛ 4 d'a ma denmisɛnnin fitinin ko nin ye ne ka furu minɛnw sɔngɔ ye i b'o nin kɛ dɛ ala wallahi ala ye fɛn dɔ kɛ ne fa t'a kɛ ne t'a kɛ o ye ka date di mɔgɔ ma n'o tɛ wallahi billahi ne bɛ nin kɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ ɲɛ b'i ta dɔw la cɛla la mais ala ko n'i kɛra ala ka jɔ ye k'a sata n'i kɛra silamɛ ye i ka kow bila ala ka minɛ kɔnɔ o la ne b'a fɔ a bɛ kɛ nka a bɛ kɛ nin don ye yanni nin waati in cɛ o tɛ ne ni cɛ o b'i ni ala de cɛ i fɔ nin bila i kunkolo la nin ye dalilu dɔ ye min bɛ muso gana furu nin ye dalilu dɔ ye nin bɛ cɛ kɛɲɛ muso sɔrɔ la n'a ye nin kɛ k'a ko siɲɛ 7 a bɛ muso sɔrɔ i b'an tɛ tɛmɛ o kan dɔw bɛna fɔ ko si la dɔn t'u fɛ yen fɛn min sɔrɔ ka di diɲɛ yɔrɔ caman o ye jumɛn jaabi i b'o ala mina sariya kelen yɔrɔ ala a barika ala ye ne t'a dɔn n bɛ ala fo quoi n bɛ ala fo hali sisan ne bɔra ka mobili kura sɔrɔ sisan jɔlen filɛ ala mina sariya dɔn wallahi waso tɛ dɛ a bɛɛ ni kuranna cɛ ne ye mobili kura min sɔrɔ sisan ala mina sariya dɔn i y'a faamu ala mina sariya parce que mɔgɔ caman bɛ ala mina sariya fɔ musokɔrɔba m'a fɔ musokɔrɔba y'a kɛ tile 14 de o tɛ ne ma k'a ye dɛ fo a k'a faamu bilahi talahi ne kɔni ye dugawu kɛ muso in mais k'a fɔ de ko ne ye muso in ka nasi bɔ walima ne de y'a ka wuruti kɛ ayi ne kɔni y'a fɔ a ye ko ne ba n bɛ dugawu k'i nin dalilu in kɛ n'i y'a kɛ i ka laɲini bɛ ɲɛ musokɔrɔba m'a fɔ mago bɛ wari la dɛ a m'a fɔ mago bɛ sanu na dɛ a m'a fɔ ɲɔgɔn jɔyɔrɔ la dɛ n den bannen don la mɔgɔ woloden bannen la a bɛ min da i dusukun kan e bɛɛ y'a bo cɛ e de y'a kɔ ko e de ye sin d'a ma e de ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ maa den de ka di e ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan mais o bannen e la n'a ɲɛ dara e kan et puis n'a ɲɛ dara kan i b'a dɔn a bɛ boli de f'u b'a minɛ o de la u ko ko kunnafɛn b'a la n ko m'a fɔ kunnafɛn t'a la fɛn min bɛ kunnafɛn furakɛ ala mina sariya dɔn wallahi billahi o kɛra min kɛ n ko musokɔrɔba taa nin kɛ a bɛ na ne ka émission in suit ni m'a sɔrɔ olu ka su kɔrɔla mais musokɔrɔba bɛ ne ka émission suit parce que olu bɛ fɔ kuyɛti de n'a b'a sɔrɔ u ka su kɔrɔla kosɛbɛ parce que olu cogo 3 heures waati ninnu u olu la sisan su 3 heures 4 heures waati ninnu u b'o la sisan parce que hakili la heure 3 walima heure 4 de bɛ an n'olu cɛ i y'a faamu mais a b'a sigi ka nin suit mais a ye nafa ɲ'a ye i fo ni furuko gɛlɛyara i bɛ ala mina sariya yɔrɔ dɔ b'a kɔnɔ ko warafa n'a la ka zikira kan a man jan koyi i bɛ sin k'o ni nasi ni bɔ ten nɔ siɲɛ 14 warafa n'a la ka zikira kan siɲɛ 14 i bɛ jabi ɲini tɛgɛ ŋɔni ni yɔrɔ u b'a fɔ ko bague de fiance bɛ don tɛgɛ min na hali n'i bɛna mariage kɛ a tɛ don ni tɛgɛ in de la ni cɛ t'i fɛ walima ni muso t'i fɛ sisan i b'i ka jabi da nin tɛgɛ nugu in na i bɛ jabi da ko kelen kɛ yan'o fin ka bɔ a la a dɔ la i bɛ muso sɔrɔ n'a ma bɔ a la n'o ma kɛ i kɔni t'i da ko 3 sɔrɔ k'a sɔrɔ muso dɔ ma n'a fɔ ko i tɛgɛ in fin na dɛ i bɛ fu i muso de bɛ n'a fɔ ko mun de y'i tɛgɛ la nin ye ta warafa n'a la ka zikira kan karamɔgɔ Hayidara de ye nin dalilu in di i fɔ an bɛ tɛmɛ a tule don ne ko a ka ala wele de a ye jinɛ to yen jinɛ tanba tɛ se bɔrɛjan tɛ se yɔrɔ wahabiyaw taara dɔn ko tɛmɛ jinɛw minɛ nkalon don u ye jinɛ minɛ min kɛ n m'a fɔ wahabiya bɛɛ ta dɛ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ minnu taara jinɛ minɛ min kɛ ko captage wa mais capteur de don wa Mamadu français na capteur de don wa voilà captage jinɛ wallahi u taara filomaniya de kɛ e tiɲɛ tɛ billahi ivo wallahi billahi ayatullah ala ye dalu di ne ma n kalena kuranɛ bonyana ne kalena kuranɛ bonyana kuranɛ min filɛ ala ye ne garisɛgɛ dalu la ni jinɛ fariyara cogo cogo hamu t'a la uruhani barawutu t'a la foyi t'a la n'a nana se ne ka da la a b'a jɔ ye a tɛ don so kɔnɔ billahi talla a tɛ don i y'a faamu cɛ min ye ne fa kalan na a fatura seko lasana kani kɔrɔba lasana kani min bɛ segu bi o tɛ dɛ o tɔma min tun bɛ yen moribo keyita ka mɔrikɛ o de ye ne fa kalan na ni jinɛ juguyara cogo cogo fatila k'i bɛ don a tula ka so kɔnɔ ne ne mɔrilen don kaliwa la n kalena ala la i b'i ka wurudi kɛ k'a ban billahi tallahi jinɛ tɛ se ka don i yɛrɛ de ka komi kaliwa yɛrɛ de jatigɛ ka jugu dɔw ma parce que a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ k'i bɛ sɔrɔ ko o tɛ quoi kaliwa t'o ye quoi i y'a faamu mais an ka tɛmɛ
amado karamo haydara ka fayda ko ina ko wara fana la ka zikira ka ne fen kala Senegal karamo ko ne ma ko iba wara fana la ka zikira ba sabe shen keme ani shen tan nani wala ne na yi cin yere la ne haydara tay min yiru ce we keme haydara ko tan nani men ngo keme tan nani me be ko ka da jabila o ne darala de ndalu yi cin ne fena ya di mo ma ayake iva mbuy karamo haydara dalu do de ko ya muhaimin ivo nam abarka alai alati bega sababu di mama nyota ngalina alala ne kalina alala mo e min tlo benena ite moride moriatui memma ko nyebila ya fama ivar chokorba do bi billahi tallahi wulena ay vogal ci manyaka vogal lame ivar abe ko divar di ako ayatullah ako sungolo ne sungolo tile bi sabake ngulo de bora ka bita France avion ta setawni abita jife ako ika ya muhaiminu ya muhaiminu mifo ale ma kene ta dadu la wa konondo ni kema sabani bi konondo de ay kare sungolo tile bi sabake je dongodo na ya kan nafla seli kulu huwa lawi abi so kulu huwa lawi de la bi nafla seli kulu huwa lawi ya muhaiminu abi kema sabani tan sabake ivo ko ale yo de ke sungolo kono ka ba ako billahi ala ye doni nogo ale de France ale de be France bi mugaw do bi sangilinge Tunisie ubi ta savila ke Libi do be jida la sisa billahi be sandurubo mais ako ale de ka mena sungolo kana bila fle France parce que avion setuye ako nga avion setuye nga ka ala wele o sebuye ako wale ala wele ni mi ya ne wele kane barka dabi kane fu ko ya muhaimin toroba yini ce nyimi mi ndeli ala fa sesa iko mi iko ide duna fem ni doni ta bane fem de be ko papier e ala ya muhaiminu ta papier ko la toroba nazara obi papier ni ide la sesa ay bon fem do be ni no adama dia ma se mo ko kiyesa ala ya mbe je karsa ka suru ala la karsa ya ala de wele ka temeka ni yera wele bi suru yana ka teme doka otea voilà karsa ni ala ka di chendo nga karsa minge alay niyo ke alay ibi jaay alay katime karsa ka ya muhaimin nene bale wurdi karamo haydara de ko ngake ke masaban tan saba o ne ay haydara no valere ka bo chugomina olu ne ala kadi dongo do mo do ko yi bon on du karamo ke anga ko amasi au niveau la mami nga selji ka chay kulji o ga ke masaban tan saba ka ta ke masaban tan saba amma no wala voilà ne bi kema saban tan sabale multiplier ko bisaba ko ka sigiro ngere o bita be che wa kononto kema saban bi kononto ma nene jora ya muhaiminu ka sisa ya fam ko mbi fe ka ke alaka ako kenye jona metli konondo deta tli konondo ala mere tli konondo dien dongodo ya muhaiminu ba wurdi che wa konondo kema saba ani bi konondo kile konondo na sinya wa konondo ko miya o be na fu ye kalo kilinge sigiron kile ye kalo kilinge dongo do mi kema sabanta sa ina fa chorba ko kale kalo kilinge chugumina chorba mi nge kalo kilinde ne bu ke shukilinde o me o de kan ko alima parce que ale te mori o de ko so ni ko akana yere senge tangi ni te mori akan no ko ima chugumina adadu fitini do o tade ikika barake mamadu boisson fle do takaki ko mi babu sayma ya fama o kan no ko ima mi ka asabe kana kani blanga moria adadu badi nuna hayani kawati mi numero ka chahite kawati mudo tui ukanna ta faulila hayani kuluja imbeta kefa shaja muka fakumata otui ukanna ta faulila alamina shara ganza wulite faulil mala ya muhaimin wurdilite faulil mala salatu ala nabiyyu sali jema ati faulil mala ya famwa nina nyugono shiti faulil mala bismillahir rahmanir rahim nun wurditi faulil mala ya wadudu nun wurditi faulil mala ya kafi nun wurditi faulil mala salatul fatih nun wurditi faulil mala mais ni yoni fendo o de faranyo ngani maso ko sa faulila wala bita ka watmu nun fla ka boluta albi doyen wili shuina yere watulay anabi laje ikadne mi fe ga dugo kay ko kadi nyira bulu be turabula onga ndonata ngamus mamme turabuda kwale muso kale muso bulla ko ne o sangle ama lo kale turabuda abillahi billahi taala ya fonyo tadi kwale re turabuda turabuda la muso ga bole sangle eta don o de la ne o fo ngaram ko kedo
ne karamɔgɔ dɔn a ko ne tɛ sɔn ka lajɛli k'a fɛ ne ko i tɛ turabu dɔn a ko han ko billahi ayatollah bɛ turabu dɔn ka tɛmɛ i kan n ko mɛ ne y'i ka sɛbɛnnikɛla ye awɔ parce que i si ka kɔrɔ ne ta ye ne mɔkɛ de ye lase ma nka i tɛ turabu dɔn Ivo o muso y'a janfa a muso y'a janfa ka taa furu cɛ ma ka yɛlɛma ni bolo da k'a fɔ k'a bɛna taa kɔɲɔ na nka a ka turabu ma o yira a la k'a fɔ muso bɛ ka taa a cɛ fɛ yen billahi turabu ma yira a la turabu muso ko k'ale bɛ taa kɔɲɔ na a ye turabu daminɛ ne ko he n ka cɛ ni turabu den tɛ nin ye dɛ nin ye janfa ye ko han nin janfa bɛna s'i ma hali a tɛ mɛn muso ye tile 3 kɛ kɔɲɔ la a ye muso wele min kɛ muso y'a dɔgɔmuso bila k'a fɔ a ye k'ale yɛlɛmana a cɛ fɛ yen turabu dala